Nye ɲininkali min kɛ san'an ka jaabi ɲininkalikɛla minnu bɛ ɲininkaliw bila ka na a caman b'an wele ko olu y'u ka ɲininkali bila k'u mɛnna k'u tɛ jaabi. Bon an bɛ mun f'u ye ɲininkali bɛ di minnu ma a caman de bɛ na u ma. A dɔw ko ɲininkali min b'u ku a ka ca 100 yɛrɛ ye. Vocali min bɛ n'o ma ka ca 100. O ko bɛ lamɛn a dɔw bɛ sɛbɛn dɛ baara b'a la. U nana ɲɔgɔn ye cogo min u b'a kɛ k'u taa n'u ye o cogo de la. Bon dɔw fana ta u yɛrɛ y'a fɔ o tɛ jaabi fewu yɛrɛ u t'o kɛ so dɔ yɛrɛ fewu maana n'u y'a dɔn minnu ta jaabira ka kɔrɔ. N'u y'u lamɛn n'u y'a dɔn min jaabira ka kɔrɔ ɲininkali ka ca a ka ca u t'o dɔn tuguni. O ɲininkaliw dɔw fana bɛ yen i b'a sɔrɔ u ka nafa ka dɔgɔ. U man ka ɲininka u bɛ kuma sugu minnu don u man ka fɔ jama kun kan k'o bɛ olu fɔ ka mɔgɔ ɲininka o la u bɛ olu n'a ɲɔgɔnna tɔ ye. Bon o fana bɛ ko la quoi. Minnu ka ɲininkaliw ma jaabi u ka a jateminɛ ni sugu b'a la maana a ka ca de ni ko i k'a bɛɛ lamɛn k'a dɔw sɛbɛn pour kana ɲina baara b'a la. O wagati min fana dira ma n'an bɛ ɲininkaliw jaaba kɔnɔ a ka dɔgɔ. Bon ɲininkaliw tɛ ci mɔgɔ kelen fana ma a bɛ taa mɔgɔ 3 ma kɔfɛ mɔgɔw bɛ yɛrɛ bɛ ɲininkaliw ci mɔgɔ minnu ma a bɛ taa 3 yɛrɛ ma bɛɛ ta ka ca ka fara ka fana mɔgɔ minnu fana bɛ misiri la fo olu fana bɛ ka ɲininkaliw dɔ wagati dɔw la donc mɔgɔw ka ninnu kɔlɔsi u ka ninnu jateminɛ ani ɲininkali bɛna minnu ma u y'a fɔ ka fara ka dɔw ka vocali ka ca miniti 15 k'o kɛ kuma la i n'o 3 bila ka na o lamɛnni ka gɛlɛn dɛ. U ka lajɛ ni ɲininkali vocali bɛ ci i k'i se ko hakɛ bɛ i ka kuma surunya i ka mako bɛ yɔrɔ min na ɲininkali na nafa bɛ yɔrɔ min na dɔrɔn i k'o fɔ kuma bɛ surunya olu fana bolo cogo min donc an tun bɛ nin ɲɛbilaw kɛ minnu bɛ ɲininkaliw na to ka ninnu faamu. Donc ɲininkali fɔlɔ min kɛra bi ko cɛ dɔ de don a ko ale tun man kɛnɛ de a taara dɔgɔtɔrɔso la k'u ye fura dɔ de d'a ma ko a nana ni ani fura in nana a ye fura in ta ko fura in talen kɔfɛ ko ale ni a ka muso kɛlɛla fo ale ye muso in bugɔ ko a ko muso in ma taa ne y'i bila n b'a ka tafe siri i ma n b'a ka tafe siri i la ko mais kɔfɛ ale nimisara ko ale yɛrɛ bolo ko fura in tali de y'ale bila nin na. Ko ala kulli hali dɔɔnikɛbagaw y'a yira ni mɔgɔ diminana ka se degré dɔ ma i dimi sera degré ma i bɛ kuma minnu fɔ i yɛrɛ t'u kalama i bɛ kɛwale minnu kɛ i t'u kalama n'i y'i ka muso bila nin cogo la bilali tɛ jate laysa talaqu fil ikhlaqi ci dɔ y'o fɔ hadisa la ni hadamaden diminara fo dusukun sɔgɔra i bɛ min fɔ i t'a dɔn i dusukun yɛrɛ datugura i bɛ min fɔ i t'a dɔn i bɛ min kɛ i t'a dɔn n'i ye muso bila nin cogo la bilalen tɛ bɔ a sira fɛ a b'o cogo la fana ni hakili de bɔra a cogo la n'a y'a sɔrɔ fura in ye hakili tiɲɛ de k'a bɔ a cogo la o wagati tun t'i yɛrɛ kalama dɛ i ye kuma ninnu fɔ i bɛ kɛwale minnu kɛ fura in talen i t'i yɛrɛ kalama fura in de y'o kɛ hakili bɔra a cogo de la i t'i yɛrɛ kalama n'i ye muso bila wagati fana a tɛ jate mais n'a y'a sɔrɔ i b'i yɛrɛ kalama i ka kumaw fɔtɔ fura in ma hakili tiɲɛ i b'i yɛrɛ kalama i bɛ fɔta dɔn i b'i ka kɛta dɔn n'i ko muso ma ɲi bila ɲi b'a ka tafe siri i la ko fila de bɛ Cheikh Abdulaziz Bonbaji ɲininkara dɔ ko dɔ de don a ko a ka muso ma ɲi bila siɲɛ 2 ɲi bilali 2 ɲi b'a ka tafe siri i la fana Cheikh Bonbaji ko bilali y'a dama de a ko ba tafe sirilen fana y'a dama de o ye jiharu ye bon a ko sisan a bɛ compter i bolo i ka muso bilali 2 i ka muso bilali 1 de tora e bolo sisan jiharu i bɛ kafara bɔ i bɛ jɔnkan hɔrɔnya ni o ma sɔrɔ i bɛ kalo 2 su k'u tugu ɲɔgɔn na n'i tɛ se o la i bɛ misikini 60 la dumuni
donc a bɔra nin de n'a y'a sɔrɔ tigi in ye muso in bila hakili bɛ a nɔ la a bɛ fɔta dɔ a bɛ kɛta dɔ fura ma hakili in tiɲɛ i ko ɲi bila ɲi ba ka tafe siri la n'a y'a sɔrɔ i ma deli ka i muso in bila bilali kolen bɛ kɔnte bolo k'a to i da la sagi a bɛ komi a bɛ kɔnte bolo bilali kɛra kelen ye jiharu min fɔra sani i k'a jɛ ɲɔgɔnya i bɛ jiharu kafara bɔ n'a y'a sɔrɔ i ni ka hakili tun bɛ i ka hakili tun bɛ mais n'a y'a sɔrɔ i ka hakili tun tɛ dɛ fɛn t'i kan jiharu kuma yo bilali yo n'a y'a sɔrɔ hakili tiɲɛna de fɛn t'i kan ko a tigi y'a fɔ ka fara kan ko ale ye bilali in fɔ ko mais bilali tun t'a ka ŋaniya la kumaw cayara nin ko in na parce que tugu ye ne wale ko a ko bilali ma bɔ ale dusukun kɔnɔ a y'a fɔ n'a da de o kɔni dɔnnikɛbaw ko talaku sarihu bilali jɛlen n'o fɔra ni nɛn kɔni ye da y'o fɔ ŋaniya ko tɛ jate o ye bilali de hari ni ko ma ŋaniya tɛ jate o yɛlɛ dɛ a talaku sarihu n'i y'o kɔni fɔ n'i da ye hari ni ko bilali tɛ ŋaniya la sariya ma ko t'o la ali kinaya tun ŋaniya bɛ lajɛ o de la taa i fa ka so kɔnɔ wala ŋaniya bɛ lajɛ nin yɔrɔ la yan b'i ɲininka i ka ŋaniya la mais talaku sarihu ŋaniya tɛ lajɛ o yɔrɔ la a delila ye mun ye ciden ko salas jiddu hunna jiddu wa hajlu hunna jiddu annikahu wa talaku wa raji'atu arahu abu dawud turmi wa hasanahu albani ciden ko fɛn saba bɛ yen a ko u ka sobe ye sobe de u ka tilenko ye sobe de furu muso bila ani ɲin ka muso sagi ɲa bila mais ɲa sagi tilenkɛ tɛ ninnu na ni nɛn kɔni ye ninnu fɔ dɔrɔn dusukun ko tɛ lajɛ ninnu na sariya sariya b'u bɔ a sira fɛ dɛ ni ɲininkali faamura ni ye ɲininkali min kɛ ko dɔ ko ale bɛ Gabon muso fula de b'a bolo muso fɔlɔ tun b'a bolo o kɔfɛ a ye filanan furu k'a fana ka taa n'a ye Gabon maanaam fula tun b'a bolo Gabon ye mais ale ni filanan ani o de ma bɛn ale filanan in bilala ɲɔgɔn na ko filanan in taara ye Gabon a minɛnw jiginnara yɔrɔ min ko a taara ye ko a taalen ye u ye muso in dɔgɔja ka nati Mali yan u y'a dogo k'a bila ka nati Mali yan a nalen yan a ka walidenw a ka ko bɛ minnu bolo u ye furu bɔ k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma yala u b'ale ka furu nafolo sagama wa ni silamɛya sariya bɛ yɛrɛ fɔlɔ e ka furu ma bɔ yɛrɛ fɔlɔ fo mɔgɔw ka nin kɔlɔsi n ye n den ta i bɛ taa n'a ye min den tɛ ta tɛ dɛ aw y'a fɔ lajɛ biyadihi uqdatun nikahi muso furu bɔli n'a bɔliya bɛ a cɛ de bolo koyi ni mɔgɔ ma ka muso bila ni e y'a bɔ n'a a yɛrɛ de e yɛrɛ de y'a bɔ ou bien muso yɛrɛ bɔ n'a yɛrɛ san 10 san 20 cɛ da ma fɔ ko a y'a bila u ma taa kadi la ni furu gurujara ewa min ye ewa ka muso ka yɛrɛ kumabɔ fana ka cɛ ka nafolo sagama ka furu bɔ o ma kɛ san 10 ka muso ni mɔgɔ min y'a furu ye wali muso furu furu ma bɔ dɛ muso ka furu ma bɔ walijuw tɛ se ka furu bɔ tɛ a b'a ɲini cɛ fɛ dɛ i muso nana nin cogo la sisan ye ko in ye cogo min an t'a fɛ furu in ka sabati a bila ni a y'a bila ale yɛrɛ da y'a bila a bilala n'a ma bila n'i ka ewa denmuso ye ko dɔ fɔ ye o sabatira cɛ la e tɛ se k'i denmuso sagi ka taa cɛ mara la o kan kan ni nafolo bɛ muso yɛrɛ bolo kumabɔli bɛ na sisan ye ko ye cogo min n'i tɛ se ka ne bila fu i ka furu nafolo n b'a sagi ma muso yɛrɛ b'o fɔ a cɛ ye n b'a sagi ma i ni ka walijuw ka bɛn b'i ka furu nafolo sagi ma i k'i bila ni cɛ jɛnana nin ye u bɛnna nafolo hakɛ min na a y'a di cɛ ma cɛ y'a minɛ a ko sisan kɔni ne jɛra i kɔ furu gurujara ni nafolo tɛ muso yɛrɛ bolo fa fana bɛ se ka kumabɔli k'a denmuso ye sisan ne ko ye cogo min
nka denmuso kan kɛ i ka furunafolo saga i ma a t'a bolo mais ne yɛrɛ bɛ jɔ n'a ye lahala minnu sabatara n denmuso tɛ se ka to i bolo n'i tɛ se ka bila ni yɛrɛ ye i ka furunafolo fɔ ou bien an ka bɛn nafolo hakɛ min yɛrɛ n'i b'a fɔ a bɛ d'i ma i k'i denmuso bila n'a bɛnna min na e cɛ yɛrɛ jɛnna n'o dira cɛ ma a ko awa sisan banna n jɛra ko furu bɛ bɔ nin de la de maana Bombaji delila ka ɲininka ni ɲɔgɔnna la a ko pour ka furu bɔ a ko lahala saba dɔ la kelen de ka kɛ i ma cɛ n'a bila i ma min ye kumabɔli na kɛ a n'a ka nafolo saga ma a n'a bila sabanan u bɛ kadi ka furu guruja ni silamɛya sariya bɛ kadiw bɛ furu guruja a ko ni saba dɔ la kelen ni nin ma kɛ awa muso muso n'a ka waliju ye n'a ko sebaw ye cogo o cogo a ka fari cogo o cogo mɔgɔ tɛ se la cogo o cogo n'a ye nin kɛ a ye ala sɔsɔ kɛ dɛ a ye muso furulen de ta k'a di cɛ wɛrɛ ma donc an bɛ min fɔ o ye nin de donc n'u ye furu bɔ n'a yɛrɛ jɛnana ni furu bɔli ya a b'u ka de n'a ma jɛ a ka furunafolo la diyagoya u k'u saga ma de muso yɛrɛ k'a ka furunafolo saga ma ou bien muso ka waliju u ka cɛ ka furunafolo saga ma o de bɛ se ka furu bɔ sinon furu ma bɔ dɛ mɔgɔw ka nin yɔrɔ faamu bon ko kurafati maana ye mun ye kurafati yɛrɛ mɔgɔ minnu bɛ kow dɔ kɛ ko minnu ka bɔ hakiliw ma u tɛ se ka da mɔgɔw ka hakiliw kɔnɔ dɛlɛla t'u la setane baaraw ani setane kumaw ni setan yamarikaw kow dɔw de bɛ fɔ kow dɔw de bɛ kɛ n'u fɔra hakilimaw ka bɔ hadamaden ka hakili yɛrɛ ma k'u bɛ fɔ k'u bɛ kɛ delila tɛ kurana delila tɛ hadisa i tɛ bɔ yɔrɔ sidiw la u b'a fɔ ninnu de ma ko kurafatitigiw bon ko dɔ ko ale ni dɔ tun bɛ ale ka jɛɲɔgɔn dɔ u ye ɲɔgɔn dɔ ni sunna de ani salafu ka taabolo ko mais Palestine ko min nana Palestine ka ko min nana ko ale bɛ masakɛw nani Saudiya ka masakɛw ni masakɛ wɛrɛw a b'u nani ko ale ko a ma ko bila o tɛ manhaju salafu tɛ salafu ka taabolo ye a kana masakɛw nani Saudiya ka masakɛw nani k'a ko bɔ kɔrɔ n'u ko i kana masakɛ nani i yɛrɛ ka masakɛ dɛ mais i ka masakɛ tɛ min ye o tɛ a dagara i k'o nani ko ale ye Sulemani Ureli ka fatawa dɔ ci a ma min b'a yira ko i kana masakɛ wɛrɛ nani hali n'i ka masakɛ tɛ ko a ka bɔ ale kɔrɔ Saudiya masakɛw ale Saudiya ka dɔnnikɛbaw yɛrɛ ale dalen t'u la yɛrɛ tuguni ko ale y'a da tigɛ ka bɔ nin na ale y'a yɛrɛ tigɛ ka bɔ a la a dagara k'a yɛrɛ tigɛ ka bɔ nin na wa san'an ka se o ma min ye masakɛ naani sugu si de tɛ bɛn kawariju hakilina de don kawarijiya de don parce que Sheikh Salih Fawzani yɛrɛ ɲɛ Ibn Hajari a ko kawarijiw ye cogoya saba de kawariju al-qa'adiyya wa kawariju al-amaliyya kawariju cogoya saba ye mun ye minnu bɛ bamuru ta ka faama kɛlɛ kawarijuya baara de don minnu bɛ bɔ faama konturu la ka marasiw kɛ kawariju fulananw filɛ kawarijuya baara de don kawarijul qadiya minnu bɛ sigi minbariw kan u ka derisiw la u bɛ faamaw nani u b'u kɔrɔfɔ u b'u kɔrɔma tigɛ u b'a fɔ nin de ma kawarijul qadiya
ko khawariju sigilew donc khawariju yen nin cogoya sabade Cheikh Salih Fawzani ñinin kara yala mogo min be kuma faamaw ka faamaw walla gosi kene ka deresuw la gereyerew la nimbaruw ka yala be konte khawariju ako khawariju kuma kela de do ako khawariju kuma kela yere ka jugu yere khawariju bamuru tige ako parce que kuma kelaw de be ke sababu ye ka bamuru tigu wuli kaw dusukun furuku faamaw koro ko ladimi faamaw koro fu be wuli ni bamuru ye khawariju sigilew de be bamuru tigu wuli Usmana fagale kera cogodi nko Abdullah ibn Saba nana Madina de na atara gere min na beta Usmana donc aya ka balimaw de gira yere la bake kan na fulda ka bari ka silamaw to ama mo soro Madina parce que Madina be mo nyanama o be ci den ka seba ama mo soro yoro la tara Misra na tara baroda min na dro abe Usmana korofa ba to cinya fo aye jama kulu soro ka fara yere ka unana Madina Usmana kama kafara abora adamina na khawarijul khadiya indela kuma kala donc khawarijo nin cogoya sabade Cheikh Salih Fawzani ñinin kara yala abe daga ebe jamana wore kono ika jamana wore masake nana kote daga ye masake bede nani ka haramu ye masake ben nanini ode te salafiya da ode te salafiya tabolo ya te sunna tabolo kono ire kam masakero jamana wore kam masakero ate bede ubedi jabiru fana ya nyugona jabi ate daga masake side e ka kuma ka kibo korofo ote daga ye khawariju barade do khawariju haklina do qaryu tabolo do mu'tazila khawariju mu mu'tazila de katasira fule abe mo chaman bolo bu min baro ko bu dambe kata sunnama khawariju bara mu'tazila ka bara atebbe ni ye mo min konanjiya anyugonala karasan ninte salafu ka tabolo la adabila atoye nyami ka konanjiya mina ni yere tige ka bola foitila adagare ki yere tige ka bola tigila yere de fana ni enne si haka mame yere tige ka bola alaka hakin mandama harib alaka silamu sagi kata qur'ana ni sunna mala fahamu salafu salih bon ko ne be jamana kono jamana min ni be joyoro nyini ita soro fi ka soro fana de bon abe daga ka soro fana bo bon na ya soro joyoro mi e yere bado eni mo be enye akanka joyoro ni soro o tigi be joyoro nyakateme eka ni ye soro fana bo pro o kam mankala e kata tebe a ube ini mo ye nyugo soro joyoro nyini ni la e yere bado be se ka joyoro nyekateme eka ni suro fana bo suro fe bo pour ka joyoro soro ni fana ya haramu ibolo parce que ni nyede ye jamana bere jamfa wala min be se bare na kateme eka ikera sababu ko nyine ka boy eka ta ite se ye jamana be jamfa suro fana te daga ye nin chokola e suro fe ate daga ka suro fe mbo ni ate daga min ba mina haramu do ka lana lahu rasi wal murtasi kiden ko min be sure fendi dangalendo min ba mina dangalendo ni sufre suku mais ni asoro joyoro min ate eni mo si che ini mo ma nyugo sorala atini mo che akaka ede kaka naye kata ikelem to de kaka naye kata ini mo te nyugo ndala ima nyugo mo soro nya ini mo te ma nyugo sorala ede ka joyoro ede kaka naye me yere baado ka joyoro do ne de tado men nimma suro fendin ma atimbilala ibe suro fendin ni na junubu be mi nyamina junubu be ola e yika hakede nyini fente e kawla na ya suro joyoro inkera e ka hakede atini mugoche men ni e ma suro fenda ma ita soro adagare ka suro fendi parce que ka hakede fulen ni nyentin ka hakke soro ni ma suro fembo ni suro fembo pour ki ka hakede soro ima mugo ka hakke tinya fente eka minye suro femina junubo de la
ha bon koni mogo mi qabla sujudu yisro ikanka qabla sujudi ke me enyina na yimake foye salamu bila iwulila itara obeke chugodi dori ke bawu ya yira qabla do bada do ni nyina na ko ni français majanya I hakili jiginala ibake me ni français janya na binna ka boy ka salli sahale do fana wa alaykum salam Fatiha Juma. Salila. Bon, ko salli ko fe duawu min be ke dɔw bɛ bolo fila kɔrɔta dɔw t'u bolo fila kɔrɔta juma ye sunna ye min ye duwawu bɛɛ bɛ kɛ salli de kɔnɔ salli kɔfɛ duwawu tɛ zikru de bɛ fa iza hadaytum salatan fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum ala ko ni salli banna aye ala kosuma a jɔlen do u b'aw sigilen do u b'a dalen a kɛrɛ kan bɛ ala kosuma ciden fana salli kofe azikaru adibaru sala farda sallu kofe jikiru munun be fo cide nyo fana fo farda kofe jikiru de be salamu kofe jikiru de be duawute duawu be kanka ke salli de kono ika ewa sujudito hadisa dola ciden ko akonni jonni ala kasuru ni be sujuri la de aye duawu ke akaka ala bawjabi aye duawu ke akaka ala bawjabi hadisa dola ciden ko amma sujudu faksiru fiha du'a fa qaminu an yustajabu lakum ciden ko sujudu la aye duawu chaya akaka ala bawjabi Abdullah ibn Mas'ud ka hadisa fanala ciden ko ma ko ikata yallaba ni tahiyya beke abanna summa liyatakhayyar min du'aika ajabuhu ilayka ako o kofe ika duawu kadiye ika fo ika ta yalla ba donc ni jombe salli la wakati mide ina ala be gundo nyonya la wakati de mako min bila ayira ala la o wakati de ikika duawu be ko ika salli de fo ka salli de kono ni be se min ka arabu kanna ika fo arabu kanna ni te se min ka arabu kanna afo ika kanna ala be kambe me hari farda ika kamfu isujudu toita yalla ba ika duawula jiya hera ni lagara hera ika ala de la bela me salamu koni kofe jikuru de be duawute ibn Usaymin rahimahullah anyin karanina aka kitabu kono fatawa ala tariq ko duawu farda kofe ako farda kofe o nafila kofe sunna duawu masabati nafila kofe jikru te duawute ibaka kono do farda kofe ajikaru de be duawute ibe jikiru de fo wala bon ni koni farda te ika wakati tola ni mo min ba fe ka duawuke ki bolo korota farda kofe ma kere ni farda kofe ni ba fe ka duawuke ibi bolo korota ci den ko jo ni be duawuke ni i bolo fula korota ku fense ko ala be malo ya ku lankolon sadi wala ibi bolo fula korota ni farda in kofete ni yoro were de ni be duawuke farda kofelate ibi bolo fula korota ka duawuke me ni duawu banna kanu munyana hadisa min fana na ko duawu in kofe ka bolo fula munyana fana ma sabati ibi bolo fense dro ki ka do ko ni duawu banna abanna me farda kofe sunna ye minye jikiru de be foye duawute nin ko ni mogo
n'i bɛ fatiha kala i bɛ bisimila rahman rahim kala ka fatiha kala fatiha kɔfɛ e b'a fɛ ka sura dɔ camancɛ ka kalan ta sura camancɛ de la ka taa yala bisimila rahman rahim bɛ fɔ ayi n'i bɛ sura ta daminɛ la de n'i bɛ sura ta daminɛ la masala e ye fatiha kalan e b'a fɛ ka sabih de kala ka taa daminɛ la ka taa i bɛ a kanunen dɔ ka bisimila ye fɔ i da jukɔrɔ ni sali min bɛ bange i bɛ sabih in bange ka taa mais n'a y'a sɔrɔ e b'a fɛ ka taa sabih camancɛ de la ka taa sura laban bisimila ye fɔli tɛ k'o yɔrɔ la n'i b'a daminɛ sura kun na de i bɛ bisimila ye fɔ mais n'i b'a ta sura kɔnɔna de la bisimila ye fɔ t'o yɔrɔ la ko bon ko dɔ de ko ale b'a kɛ ka muso dɔ ɲini komi muso in bɛ kalan de la ko ale ma tila kalan na hali bi ko ale b'a fɛ ka kalan ka dɔgɔtɔrɔya de kɛ bon ko ale ka nin furu ou bien a kana furu bon an bɛ min fɔ o bɛ sagi ka t'i yɛrɛ de ma mais ni anw ye kɔnɔnajɛya ɲini an fɛ anw de fɛ muso ɲini muso min n'i y'a ɲini a b'i ka so kɔnɔ a bɛ sabati a tɛ baara la a b'i ka so kɔnɔ o buyutuhunna khairu lahunna muso ka so kɔnɔna de ka ɲa ma ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ kan an kɔni bɛ kɔnɔnajɛya min f'u ye muso dɔ de nin de diyara e o kɔni bɛ sagi ka t'i yɛrɛ ma dɛ mais an kɔni bɛ kɔnɔnajɛya min kɛ muso furu muso min bɛ sabati so kɔnɔ wa qararna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahilati al-ula parce que lesiri ala ye muso kɛ so kɔnɔ fɛn dɛ a ka to a ka so kɔnɔ daruraw ni hajuw de bɛ bɔli la sama ɛwɔ hari n'a bɔra fana saratiw de b'a la mɔgɔ caman donna nin na u fule a ka kɛlɛ na u fule a ka nimisa la u nimisara la a dɔw yɛrɛ y'a lahiru ta muso ye ne bi i furu i bɛ continuer ka kalan na i bɛ continuer ka baara la u nimisara parce que a tɛ laban u nimisara la nana kɛ mankan ni kɛlɛ u ni ɲɔgɔn cɛ wala an bɛ kɔnɔnajɛya min k'i ye muso ɲini k'a furu min bɛ sabati so kɔnɔ waaleykum salaam ti mori go igora kuni kwa anti tandu salem bali ngane kandi kwa anga jirumu kitana ko ewa karamɔgɔ kɛ dɔ y'a fɔ ko e ni sali bali ni a bɛ du kelen kɔnɔ ko e bɛ junubu sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ sali bali a bɛ yɔrɔ kelen e b'a dɛmɛ a ka sali baliya kan i b'a kɛ ka dɛmɛ a ka sali baliya kan ou bien a b'a ka sali baliya min na o tɔɔrɔ t'i kan o mi tɔɔrɔ o mi degun o bɛɛ ka y'a kanu o kan i bɛ junubu sɔrɔ nin na kɛ parce que ala ko wala ta'awuna alal ismi wal udwan ala ko kana ɲɔgɔn jɛmɛ junubu ni yaada la mais e ni sali bali min bɛ ɲɔgɔn kan e se t'a la ale se t'a la a ye ɲɔgɔn sɔrɔ luwase de la ou bien a bɛ du min kɔnɔ e ta tɛ ale ta tɛ sali bali dɔ a bɛ ɲɔgɔn kan e y'i ka kɔnɔnajɛya bɛɛ k'a ye k'i ka seko bɛɛ k'a ye e dɛsɛra a la e tɛ se ka bɔ ka du in to a bolo a bɛ yɔrɔ min e tɛ se ka bɔ ka to a bolo donc a junubu t'i kan o la man ra'a minkum munkara falyughayyiru biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi wa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika ad'afu al-iman nin ta bɛ kɛ ciden kun ye kɔkɔnɛ ye i bolo ka yɛlɛma i bolo tɛ se ka min yɛlɛma i nɛn ka yɛlɛma i nɛn tɛ se ka min yɛlɛma a ko i dusukun kɔnɔ donc i n'a kana kɛ foyi la a b'a dama i b'i dama ni e ye kɔnɔnajɛya k'a ye a ka sali baliya la i dɛsɛra la i tigɛ ka bɔ a la a b'a dama n'a ka ko i b'i dama i ni ka ko fɛn tɛ ka o la mais ale b'a ka sali baliya la e ni ewa teriya bɛ e n'a cɛ ɲɔgɔn kanu bɛ e n'a cɛ e b'a dɛmɛ nkalonw ni fɛnw na i ma nɛsisa i tɛ foyi f'a ye i farala ka junubu la o la i bɛ junubu sɔrɔ subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk n ye ɲininkali min kɛ san'an ka jaabi ɲininkalikɛla minnu bɛ ɲininkaliw bila ka na a caman b'an wele ko olu y'u ka ɲininkali bila k'u mɛnna k'u tɛ jaabi bon an bɛ mun f'u ye ɲininkali bɛ di minnu ma a caman de bɛ na u ma
ado ko ɲininkali min b'u ku a ka ca 100 yɛrɛ vocali min bɛ n'o ma ka ca 100 o ko bɛ lamɛn a dɔw bɛ sɛbɛn dɛ baara b'a la u nana ɲɔgɔn ye cogo min u b'a kɛ k'u taa n'u ye o cogo de la dɔw fana ta u yɛrɛ y'a fɔ o tɛ jaabi fewu yɛrɛ u t'o kɛ so dɔ yɛrɛ fewu maana n'u y'a dɔn minnu ta jaabira ka kɔrɔ n'u y'u lamɛn n'u y'a dɔn min jaabira ka kɔrɔ ɲininkali ka ca a ka ca u t'o dɔn tuguni o ɲininkaliw dɔw fana bɛ yen i b'a sɔrɔ u ka nafa ka dɔgɔ u man ka ɲininka u bɛ kuma sugu minnu don u man ka fɔ jama kun kan k'o bɛ olu fɔ ka mɔgɔ ɲininka o la u bɛ olu n'a ɲɔgɔnna to ye o fana bɛ ko la quoi minnu ka ɲininkaliw ma jaabi u ka a jateminɛ ni sugu b'a la maana a ka ca de ni ko i k'a bɛɛ lamɛn k'a dɔw sɛbɛn pour i kana ɲina baara b'a la o wagati min fana dira ma n'an bɛ ɲininkaliw jaaba kɔnɔ a ka dɔgɔ ɲininkaliw tɛ ci mɔgɔ kelen fana ma a bɛ taa mɔgɔ 3 ma kɔfɛ mɔgɔw bɛ yɛrɛ bɛ ɲininkaliw ci mɔgɔ minnu ma a bɛ taa 3 yɛrɛ ma bɛɛ ta ka ca ka fara ka fana mɔgɔ minnu fana bɛ misiri la fo olu fana bɛ ka ɲininkaliw dɔ wagati dɔw la donc mɔgɔw ka ninnu kɔlɔsi u ka ninnu jateminɛ ani ɲininkali bɛna minnu ma u y'a fɔ ka fara ka dɔw ka vocali ka ca miniti 15 k'o kɛ kuma la i n'o 3 bila ka na o lamɛnni ka gɛlɛn dɛ u k'a lajɛ ni ɲininkali vocali bɛ ci i k'i se ko hakɛ bɛ i ka kuma surunya i ka mako bɛ yɔrɔ min na ɲininkali na nafa bɛ yɔrɔ min na dɔrɔn i k'o fɔ kuma bɛ surunya olu fana bolo cogo min donc an tun bɛ nin ɲɛbilaw kɛ minnu bɛ ɲininkaliw na to ka ninnu faamu donc ɲininkali fɔlɔ min kɛra bi ko cɛ dɔ de don a ko ale tun man kɛnɛ de a taara dɔgɔtɔrɔso la k'u ye fura dɔ de d'a ma ko a nana ani fura in nana a ye fura in ta ko fura in talen kɔfɛ ko ale ni a ka muso kɛlɛla fo ale ye muso in bugɔ ko a ko muso in ma taa ne y'i bila n b'a ka tafe siri i ma n b'a ka tafe siri i la ko mais kɔfɛ ale nimisara ko ale yɛrɛ bolo ko fura in tali de y'ale bila nin na ala kulli hali dɔɔnikɛbagaw y'a yira ni mɔgɔ diminana ka se degere dɔ ma i dimi sera degere ma i bɛ kuma minnu fɔ i yɛrɛ t'u kalama i bɛ kɛwale minnu kɛ i t'u kalama ni y'i ka muso bila nin cogo la bilali tɛ jate laysa talaqu fil ikhlaqi ci dɔ y'o fɔ hadisa la ni hadamaden diminara fo dusukun sɔgɔra i bɛ min fɔ i t'a dɔn i dusukun yɛrɛ datugura i bɛ min fɔ i t'a dɔn i bɛ min kɛ i t'a dɔn n'i ye muso bila nin cogo la bilalen tɛ bɔ a sira fɛ a b'o cogo la fana ni hakili de bɔra a cogo la n'a y'a sɔrɔ fura in ye hakili tiɲɛ de k'a bɔ a cogo la o wagati tun t'i yɛrɛ kalama dɛ i ye kuma ninnu fɔ i bɛ kɛwale minnu kɛ fura in talen i t'i yɛrɛ kalama fura in de y'o kɛ hakili bɔra a cogo de la i t'i yɛrɛ kalama n'i ye muso bila wagati fana a tɛ jate mais n'a y'a sɔrɔ i b'i yɛrɛ kalama i ka kumaw fɔtɔ fura in ma hakili tiɲɛ i b'i yɛrɛ kalama i bɛ fɔta dɔn i b'i ka kɛta dɔn n'i ko muso ma ɲi bila ɲi b'a ka tafe siri i la ko fila de bɛ Sheikh Abdulaziz Bunbaji ɲininkara dɔ ko dɔ de don a ko a ka muso ma ɲi bila siɲɛ 2 ɲi bilali 2 ɲi b'a ka tafe siri i la fana Sheikh Bunbaji ko bilali y'a dama de a ko ba tafe sirilen fana y'a dama de o ye jiharu ye bon a ko sisan a bɛ compter i bolo i ka muso bilali 2 i ka muso bilali 1 de tora e bolo sisan jiharu i bɛ kafara bɔ i bɛ jɔnkan hɔrɔnya ni o ma sɔrɔ i bɛ kalo 2 su k'u tugu ɲɔgɔn na n'i tɛ se o la i bɛ misikini 60 la dumuni donc a bɔra nin de n'a y'a sɔrɔ tigi in ye muso in bila hakili bɛ a nɔ la a bɛ fɔta dɔn a bɛ kɛta dɔn fura ma hakili in tiɲɛ i ko ɲi bila ɲi ba ka tafe siri la n'a y'a sɔrɔ i ma deli ka i muso in bila bilali kolen bɛ compter bolo k'a to i da la sagi a bɛ komi a bɛ compter bolo bilali kɛra 1 ye jiharu min fɔra sani i k'a jɛɲɔgɔnya
ibe jaharu kafarabo na ya soro ni ka hakili tumbe ika hakili tumbe me na ya soro ka hakili tuntede fentika jaharu kuma yo bilali yo na ya soro hakilin ciyana de fentika ko tigi ya afo kafaraka ko aleye bilali fo ko me bilali tunta kan nganyala kuma ucha nin ko inna parce que tugu yenne wole ko bilali mabo ale dusukun kono ya fo na dade o ko ni doni ke ba ko talaqu sharihu bilali jele no fora ni nen ko ni dayo fo ngani ko te jato ye bilali de hari ni ko manga ngani te jato yala de at-talaqu sharihu ni yo ko ni fo ni daye hari ni ko bilali te ngani la sariya makotola alikinayatu ngani be la jodela taifa ka sokono wala ngani be la jeni yorola yambi nyini kay kan ngani la me talaqu sharihu ngani ate la jo yorola de lay munye ciiden ko salas jiddu hunna jiddu wa hajlu hunna jiddu an-nikahu wa talaqu wa raj'atu araw abu dawud turmi wa hasanahu albani ciiden ko fen sababbe ako uka sobe ye sobe de ukatilon ko ye sobe de furu muso bila ani nyinka muso sagi nya bila me nya sagi tilon ke te nununa ni nen ko ni nunun fo doro dusukun ko te laje nununa seriya me sariya bubo asira fede ni nyin kalifa mura